Bakuruba kunnafoni ye kelen bi o de ka ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min Mali jamana silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan liba min ni a don kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan ka bɛn sibiri juin kalo tile 20 ma an b'a jira aw la k'a fɔ a kun de cogoya min na u cɛ kelenya ni kanuɲɔgɔnw ka se ka sinsin basigi kolosuma o ka se ka don Mali jamana kɔnɔ ni an don k'a ye bi bakuruba kunnafoni na. Foli ani waleɲumandɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma ni waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin bamanankan kunnafoni wagati selen walawala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruya olu de don an b'a fɔ ko ni kuma filɛ k'aw dangana kunnafoni daminɛ na i n'a fɔ an aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni na cogoya min na k'a fɔ fɛn min bi silamɛw ka fara ɲɔgɔngali ka u cɛ kelenɲɔgɔnyaw sinsin ni ka bɛn ani kelenya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na basigi ani kolosuma badabada ka se ka kɛ Mali jamanaden taama ɲɔgɔn ye o don kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan ka bɛn sibiri juin kalo tile 20 ne ma min ni a ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni silamɛw caman yeli ye a kɛnɛ kɔnɔ cogoya min na ka se ka na hakilinaw jira ɲɔgɔn na ka Ala wele Mali jamana ka se ka kolosuma Sajo Sidibe ni Amadu Jalo olu ka jatalaw ye mun sɔrɔ an ka janga ɲamadali kɛ olu fɛ. Nisɔndiya ani farifoni o de kɛ ngumɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ bi palais de la culture Amadou Hampâté Bâ silamɛw kɛlen ka ɲɔgɔn minɛ balimaya kɔnɔ sinji kɔnɔ ka laban ka maaw bisimila minnu ye diinɛ wɛrɛ maaw ye ko bɛɛ lajɛlen danga na ka daminɛ chrétien diinɛ bolo fara église protestante la ani katoliki laɲini ye mun ye bɛɛ basigi daha koto ɲɔndala malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ka kolosuma ka Mali basigi kabini sɔgɔmada joona maaw bira ka bisimila minɛ palais de la culture Amadou Hampâté Bâ lajɛ kɛso kɔnɔ nisɔndiya bɛ fa bɛɛ lajɛlen la a bɛ fɛ jumɛn ko fɔ malidenw ka kelenya malidenw ka badenya malidenw ka koto ɲɔndala ani malidenw ka ɲɔgɔn magoto ka sanga ni Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka laɲini ye nin kɛnɛba in nu sera ka don bawo sirifikɛ silamɛw ɲɛmaaya la a ye wuli ka jɔ kɛ n'a ka taama bere ye ka don Mali a silama duba bɛɛ lajɛlen kan a diinɛ kabilaba bɛɛ lajɛlen kan ni dakuru ɲɛ kelen ye a ye cɔ an ka ɲɔgɔn minɛ ni silamɛya ɲɔgɔn minɛ ye juruba kelen na a donna maa o maa kan a donna du o du kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ko hakilina ka ɲi i b'i yɛrɛ ye hakilina in nɔ o wulikajɔw kɛlen kɔ sirifikɛ fɛ bonya ni karama kɔnɔ labɛnbaw bilara sen kan ni ka nin kɛnɛba in bolo da kɛnɛ min bɛ kɛ silamɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ donba ye silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ donba ye silamɛw ka ɲɔgɔn kanfɔ donba ye Mali jamana basigi n'a kolosumani kama laseliw minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ diinɛ ɲɛmaw fɛ u y'u sinsin fɛn minnu kan o ye kelenya ye k'a jira k'a fɔ silamɛya a kɛn bɛ ka sabali hinɛ makari ani ɲɔgɔn dɛmɛ de fɔ u ye wele bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɛn ni basigi kɛ i taala ye diinɛ bolofaraw n'u ta bɛɛ silamɛw kan ka ɲɔgɔn minɛ jirijuba kelen na maaba minnu bɛ similala kɛnɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ hakilina ka ɲi ani foli ka kan a bɛ maaw tin don ɲɔgɔn na k'a ye k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye silamɛw ye hali n'an bɛɛ tɛ silamɛ ye an bɛɛ ye malidenw ye ɲɔgɔn mago to ani ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ diyagoya an k'o kɛ an dala ye ani ɲɔgɔn cɛ hakilina fura maaba bisimilalen bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnɛ bɛ taa kuncɛ kuma min wele dara ka ɲɛsin silamɛw ma Mali kelenya tɔbɔtɔli la malidenw ka ɲɔgɔn dɛmɛ sinsinni na a n'a kɔrɔ donni na jango degun minnu bɛ Mali jamana ka degun ninnu bɛ se ka wuli minnu ye nin kɛnɛ sanuma in labɛn u y'a jira k'a fɔ u nisɔndiyara maaw bɔcogo la silamɛw bɔcogo la u ye foli ni waleɲumandɔn lase an ka jamana ma ɲɛmaw fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ministre d'État général de corps d'armée Ismaël Ouagui a kɛnɛ denfaya kun bɛ o min bolo
An bɛ to nin kɛnɛba in kan ni o ye Mali jamana silamɛw ka fara ɲɔgɔnkaliba kɛnɛ ye min senfɛ gafe dɔ kɛrɛnkɛrɛnna k'a di bɛn ani kelenya minisiri ma ni o dira Mali jamana silamɛw ka ɲɛmayaso Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fa Seyide Sherifu Usmane Madani Aidara fɛ k'a di bɛn ni kelenya minisiri ma gafe ni o ye rapport ye a ti dɔwɛrɛ laɲini ni o de ni sigiba ye min kɛlen filɛ nin ye a laɲiniw ka taa se a baara kuncɛw ma Sadio Sidibe Amadu Jɔle unu ka jatala an ka janga sɔrɔlenw ɲamada ni ɲɔgɔn bɛ ba in na ni ala wele kɛnɛ don laseliw ye ɲɔgɔn falen ala kosuma dakoro ɲɛw fɛnɛ cayara Mali jamana basigili n'a kolosumani na malidenw ka ɲɔgɔn ganfɔ la kɛnɛ min fɛnɛ kun ye balimaya kɛnɛ ani silamaya ka ɲɔgɔn ganu kɛnɛ o de y'a to Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali a bolofaraw minnu bɛ Mali fanda naani bɛɛ lajɛlen la o bɛɛ nɔna bilalen kun do kɛnɛ kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ɲɔgɔn wele ka taa ɲɔgɔn mago to ye Mali jamana basigili ye foli kɛrɛnkɛrɛn ka di an fa ni an karamɔgɔ Usmane Shehu Madani Aidara ale min kabini a ye baara daminɛ a ma fila fɔ a ye ɲɔgɔn minɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila ka an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo Asimu Goyita n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen sabula ala sɔnna nin ko ba in ka kɛ olu tile de la an mɛna k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan mais k'a pratiquer olu tile de don donc an b'u fo k'u barikada hakilina min bɛ anw na nin na o de ye nisɔndiya belebeleba de bɛ an na k'a fɔ an faso jɔra ka ban jamana o jamana bɛ yen ko a silamɛya bɛ taa 95% musulman n'o silamɛw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɔrɔ ye ko jamana jɔra o e yɛrɛ filɛ mikoro bɛ min bolo san e bɛ karamɔgɔ dɔ nɔfɛ o ne bɛ karamɔgɔ dɔ nɔfɛ o hali jamana président tugulen don karamɔgɔ dɔ la o n'o karamɔgɔw bɛɛ ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ jamana jɔra diinɛ fana jɔra bon ala mago bɛ min na tigitigi o de ye nin ye donc ne nisɔndiyalenba don kosɛbɛ vraiment n fari foninen don nin ye don koba ye an bolo bi an nisɔndiyalen don an b'a dɔn nin ye hɛrɛ kura dayɛlɛnnen Mali kɔnɔ inshallah fɛn mana kɛ cogo o cogo ma hali ni nana ni hɛrɛ ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'i kɔ don a ma mais tant que ni mɔgɔ ɲɛnamaw ye a minɛ a ka ca la tiɲɛni foyi tɛ k'a la donc an dalen b'a la ni faamaw ye nin appui u bolo siga foyi t'a la nin ye jamana ka hɛrɛ dayɛlɛlen o la nisɔndiya de b'an na an bɛ dugawu de kɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔw limama ɲɛmɔgɔw groupement leader spirituel musulman ɲɛmɔgɔw an ka foli bɛ sunamɔgɔw ye an ka foli bɛ siyaw ye an ka foli bɛ tɔrikatigi bɛɛ lajɛlen vraiment mɔgɔ mɔgɔ sɔnna imamu bɛɛ an bɛ u bɛɛ fo k'a ɲini ala fɛ yarabi nin donba in min filɛ nin ye n'u ye nin suganti ka nin kɛ bɛɛ ni kelenya dɔ ye Mali kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ se tɛ ala fɛ yarabi ala ka nin sabati u bolo u ye nin ŋaniya ɲuman minnu ta ala k'a ɲɛ u bolo ala ka nin kɛ dayɛlɛli ye Mali ka ɲɛtaga la tiɲɛ don malidenw bɔra Mali marabolo bɛɛ lajɛlen la ka ye nin kɛnɛba in kan nka Mali dafɛ jamanaw fɛnɛ i n'a fɔ Burkina ani Niger olu fɛnɛ nɔna bilalen kun do kɛnɛ kan Conseil kɛn bɛ ka wele da Sheikh Usmane Madani Aidara yɛrɛ y'o ɲɛmɔgɔ ye pour que silamɛw ka se ka don da kelen ka bɔ da kelen ani bɛɛ ka se ka don da kelen ka bɔ da kelen an nana o kɛnɛba de kan an b'a fɔ o ye nisɔndiya ko de ye o ye farifoni ko de ye k'a ye kuranɛ aya dɔ de bɛ kuranɛ kɔnɔ a kɛra komi a kun désactivera Mali silamɛw b'a fɛ k'o activer n'o ye ala ko kuranɛ kɔnɔ wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu dɔnnibaw bɛ se ka nin walawala kosɛbɛ maintenant don yɔrɔ la mais nin kuranɛ aya in kun kɛn bɛ a bɛ kuranɛ kɔnɔ an b'a kalan ten ka taa mais a baara kun tɛ sen na nka u y'o de yira an na k'a fɔ ala ka nin kuranɛ aya an ka nin baara parce que hɛrɛ bɛɛ daminɛ bɛ sɔrɔ nin de la e mana mɛn k'aw bɛ sera ka ɲɔgɔn wele k'aw bɛ bɛn i bɛ taa sɔrɔ a y'aw dusukun saniya ɲɔgɔn kɔrɔ kanu dɔ de nana fɔlɔ o tuma ni kanu nana dɔrɔn bɛn bɛ na o la nin ye silamɛya ka kunnawoloba ye surtout Afrique yan silamɛw muɲɛna fɛn ka giri mais dɔnnibagaw de ka jɔ yɔrɔ de ka kan ka dɔn kabini bi ni mun bɛ an dɛmɛ an ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ denmisɛnw ka se ka sabali k'u ka se ka cogoya kɔrɔ la o kɔrɔ ka fɔ ni min ma sɔn o kɔrɔ ka fɔ a sen bɛ k'o la dɔgɔnin ko tɛ ten bi kɔni a ka kan ka faranfasiya ka fɔ kɛnɛ ka fa bɛɛ ka don i bɛ Mali ka lafiya nɔfɛ i bɛ fantanw ka hɛrɛ nɔfɛ
i b'a ɲini k'u ka se ka cogo ka sabali bɛɛ ka se ka kɛ inshallah a bɛ kɛ n'a ma se ka o kɔrɔ k'a fɔ ni mun ma ta an nɔfɛ o sira la a sen nɔ b'a la silamɛ dɔnnibagaw ka jɔyɔrɔ ka kan ka ye o la Mali bɛ bi ko tɛ mais bi ta a ka gɛlɛn ni fɔlɔ ta parce que kɛlɛ b'a la mɔgɔ faga b'a la o façon dɔnnibagaw ka kan ka ye o la. Ni ɲɔgɔnkunbɛba in a bɛ dakuraden yɛlɛ Mali ye Mali jamana basigili la ka sanga n'a nafa ye Mali minisiri 2 kɛnkunbɛ ka Mali jamana ɲɛmaaw jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kɔnɔ olu la kɛnɛ denfa général de corps d'armée Ismaël Wage n'o ye malidenw ka ɲɔgɔnkan fɔ minisiri ye laɲiniw minnu kɛra Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw conseil islamique du Mali fɛ kɛnɛ in kɔnɔ n'a waleyali bɛ na ni malidenw galali ye Mali diinɛ bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɛli ka ɲɔgɔn minɛ Mali jamana basigili kama a tɛnkuna Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara fɛ Mali minisiri la minisiri min ɲɛsin bɛ malidenw ka ɲɔgɔnkan fɔ mɔ général de corps d'armée ministre d'état Ismaël Wage la ni ka kɛnɛ kunjɛ. An bɛ to nin kɛnɛ sanuma in kan an fa Seyide Sherif Usman Madani Haidara ka fara Mali jamana minisiri kan min ka caw ɲɛsin bɛ bɛn ani kelenya ma an ka ɲininikɛlaw ka kuma galama na u ye dakurunya 2 minnu kɛ an ka janga ɲamadali kɛ u fɛ. An ka Mali kɔlɔsi an ka dugawu kɛ an ka faamaw ye e b'u fɛ wa e t'u fɛ wa kuma t'o ye dɛ an bɛ mobili kɔnɔ ka ban o bɛ ka taa n'a ye chauffeur bɛ ka taa hali ni ti chauffeur fɛ vitesse la a tu i ka se yɔrɔ dɔ la dɛ sinon n'i ye kɛlɛ kɛ n'Ala ma far'i kan a bɛ kɛ kojugu ye dɛ mais c'est vrai an bɛ dugawu kɛ an faso de ye faamaw kama tɛ an ka faso Ala k'a kisi kuma y'o de ye an ka faama sigilen b'an kɛrɛfɛ yan an b'a fɔ a k'an ka foli fɔ an ka ɲɛmɔgɔ tɔw ye n'o ye Hashimina ka baarakɛlaw ye ko olu de bɛ ka mobili boli ko an tɛ chauffeur kɛlɛ dɛ mais an b'a fɔ chauffeur ye kɔlɔsi dɛ gunguru dɔ bɛ ɲɛfɛ fo chauffeur fana ka jɛn ne ko mon chauffeur yɔrɔnin kɔlɔsi dɛ ne ɲɛ bɛ dingɛ dɔ la dɛ u fana ka sɔn o ma n bɛ fɛ ka mun fɔ yan anw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw de jigi bɛɛ ɲɛsinnen bɛ anw de la ni ko o ko gɛlɛyara fantanw bɛ se anw de ma ni ko o ko ɲagamina se bɛ kɛ anw de ma o tuma na faamaw fana ka jɛn n'a ye u kana tɔɔrɔ anw kɔrɔ k'an bɛna mɔgɔw deli kɛ k'an bɛna deli kɛ ka ko dɔw nɔgɔya non o y'anw ka baara di mais an tɛ taa ni bere ye o muru t'an bolo n'an taara n'an ye deli min kɛ ni min bɛ se ka minɛ silamɛya tɔgɔ la o b'o minɛ ni min tɛ se ka minɛ a y'a mun ye fɔlɔ mais ni jamana min bɛ yen ko jigidayɔrɔ si tɛ yen maa si tɛ yen n'a gɛlɛyara ko a jigi bɛ da minnu kan n'o tɛ jamana kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ ne bɛ fɛ ka nin de fɔ ka dugawu kɛ faamaw ye Ala k'u dɛmɛ k'u bila sira ka jamana bi lafiya sira min kan wa Ala k'o teliya nin sigi n yɛrɛ kama Ala k'an faso kɔlɔsi Ala k'an faso tanga Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. N bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo n b'aw fo aw ka faamuyali la n b'aw fo aw ka kodɔn na kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ cogo o cogo a laban mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma a ko la nin yɔrɔ in na n bɛ Sherifukɛ fo kosɛbɛ parce que ale de fɔlɔ y'a sira daminɛ ka mɔgɔw ɲini k'a fɔ nin ɲɛna nin ma ɲɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan n b'a fo la mɔgɔ kana ɲina k'an bɛ terroriste kɛlɛ de la an tɛ diinɛ kɛlɛ la an tɛ silamɛ kɛlɛ la an bɛ terroriste kɛlɛ de la an ni terroriste de bɛ kɛlɛ la an ni silamɛw tɛ kɛlɛ la dɛ an caman yɛrɛ ye silamɛ ye an tɛ siya kɛlɛ la fila kɛlɛ tɛ tamasɛ kɛlɛ tɛ dɔngɔnɔ kɛlɛ tɛ bamanan kɛlɛ tɛ arabu kɛlɛ tɛ terroriste kɛlɛ de don wa silamɛ fana kɛlɛ tɛ terroriste kɛlɛ de don
n'u b'a fɛ ka na ni silamɛya sira ye an b'o lakari parce que mɔgɔ tɛ silamɛ ka tɛmɛ anw kan yan n'u b'a fɛ ka na ni siyako kɛlɛ ye depuis Mali daminɛ fo bi an siya caman bɛ yan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan fɔ an bɛɛ ka di fiɲɛma de don k'an cɛ n'u b'a fɛ ka na ni ko wɛrɛ ye f'an k'o faamuya an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ko ɲɛɲini kosɛbɛ n'u b'a fɛ ka don diinɛ sira ye aw min ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye n'aw bɛ diinɛ dɔn kosɛbɛ a y'a ɲɛfɔ maliyɛn tɔw ye minnu bɛ fili la k'a faamu diinɛ ko kɛlɛ tɛ nin dɛ ni diinɛ don diinɛ ko tan diinɛ ko tan diinɛ ko tan diinɛ ko tan ninnu bɛ ka min fɔ diinɛ tɛ an bɛ a ɲini aw fɛ aw k'o fɔ n ka foli belebele n b'o ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma n'a b'a fɔ a ma an ka sirifukɛ ala ka hinɛ Sajo la Sajo yɛrɛ ɲuman na ko n kelen ka cɛkɔrɔba n ko Sajo kelen ka cɛkɔrɔba tɛ an bɛɛ t'a dɔn o maa mun de kɛra n bɛ an ka cɛkɔrɔba sirifukɛ fo kosɛbɛ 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 yan ŋaniya min b'a la jamana ye ala ka ŋaniya fanga d'a ma a ka kɛ n bɛ a ɲini ala fɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ hali bi ala k'a kɛ aw dalen min b'a la an bɛɛ k'a da la a ka dɛmɛ ka jamana dilan a bɛ jɔyɔrɔ min na jamana ko la o conseil islamique la ala ka dɔ fara o jɔyɔrɔ kan ala ka se d'a ye k'an dɛmɛ hali bi ala k'a kanu don an bɛɛ la wa ala k'a mɛn an kɔrɔ ko ye wa a ka yafa ma an bɛ to ka kɔrɔfɔli minnu d'a kan ne yɛrɛ bɛ caman d'a kan a ka yafa ma n'i bɛ jama ɲɛma n'i tora ka kuma dɔ fɔ an b'a fɔ ko cɛ Aidara nin fɔ Aidara i ma nin kɛ i ma nin bɛn dɛ mais Aidara i ni ce ala k'i sara don dɔ la ne taara Moritani mission na a don na ni Papa tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani an ka cɛkɔrɔba an taara an bɔra aéroport la Nouakchott 5h 6h du matin ni jama ba ye aéroport la ne ko cɛ n ka yɛrɛ ministre n ko jama bɔra k'an kunbɛn mais c'est pas o si tun tɛ k'an lajɛ o bɛɛ bɔra ka Aidara kunbɛn ne ko ok o ja sanu b'an bolo an t'a kalama sisan ni jamana wɛrɛ ye anw ka cɛkɔrɔba tanu ta o kɔrɔ ko an fana ka tanu ka tɛmɛ nin kan o kɔrɔ ko a bɛ ko la a sen bɛ ko da la an bɛɛ k'a ka fara ɲɔgɔn kan an k'o dɛmɛ ala k'a sara n'i ye mɔgɔ tanu a ɲɛna kosɛbɛ i laban bɛ kɛ jeli ye donc an bɛ a to tan n bɛ foli d'a ma ala ka lafiya d'a ma a ye effort min kɛ ka na ka bɛn nin mɛn malgré k'a man kɛnɛ ala ka sara ala ka lafiya d'a ma ala ka se d'a ma hali bi k'an dɛmɛ ala k'a sara a yɛrɛ ye ala k'a sara kɔmɔgɔw ye ala k'a sara denw ye ala k'a sara a limana bɛɛ yarabi ala ka o duwaw sanumaw minɛ ni bamanankan kunnafoni kun cɛra a bɛna ni ja tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni o ye a intégralité kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye groupe Banina Bɔnnaw a jɛkulu ye bisimilali kɛnɛ dɔ sigi Cherifula voyage baarakɛlaw ye ni o ye a guides ye baara nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn juma juin kalo tile 19 de ma Cherifula misiri sanuma kɔnɔ Cherifula TV Jabaranin So tɔgɔ la Ali Amidou Badi n'a ka jatalabila Jara de tun bɛ an ka janga ɲamadali kɛ Banina Bɔnnaw kanubaw ka ni ladala kɛnɛ bɛ sigi sen kan san o san eji baaraw kɔfɛ ɲinɛta bonyana karama bɛ ɲɛsin maa fila de ma Madame Kulibali Seida Asitan Aidara Ditma Kɔrɔba ani a balimamuso Madame Kulibali Seida Nafisa Aidara an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Aidara denmuso sanu ko do n'olu bɛ ejidenw tɔpɔtɔ k'u jigi fa groupe Cherifula voyage kɔnɔna na mun kosɔn eji baaraw bɛ se ka timɛw fɛ lafiya ani jigisigi kɔnɔna na ni kɛnɛ a bɛ waleɲuman dɔn ko fɔ Cherifu u ka wulikajɔ la Saudiya jamana kan cogo min an ka ejidenw o bɛ se lafiya sɔrɔ ani ka duwawu ɲini u fɛ ko kura mɔgɔw bɛ taa hiji la san o san cɛkɔrɔbaw la musokɔrɔbaw la maa o maa mana bɔ hiji la ka na u bɛ karamɔgɔ ka denbaya an ka seyidaw u bɛ majigi min kɛ ani u bɛ boliboli min kɛ maakɔrɔw nɔfɛ ani u bɛ u janto hadamadenw na cogoya min na bɛɛ b'u tɔgɔ ɲuman fɔ o la u ye diɲɛ bɛɛ kunna wolo u ye silamɛya kunna wolo u ye Jamiatul Ansari kunna wolo o ye Sɛrifu Usmani Madani Haidara kunna wolo an b'a deli ala fɛ ala k'u sen jɔ k'u sen sabati
an ka sirifo Imam Malik y'o de fɔ an ye a ko alakira bɔnnaw ko mɔgɔw b'i ɲɛbɔ u ka bonya fɛ mɔgɔw b'i ɲɛbɔ u yicogo fɛ mɔgɔw b'i ɲɛbɔ u ka fini don cogo fɛ nka maa si t'i ɲɛbɔ u ka sabali fɛ. tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ baara min na magan an ma taa mɛ an y'aw suit réseau kan fo ka taa ka baara ban walahi a ye karamɔgɔw wasa a ye ansaruw wasa a y'a ka du kunna wolo a ka baara kɛ ko ɲuman n'a ka nisɔndiya walahi a ma dogo sirifila hijidenw bɛ waso ni a ye u nisɔndiyalen ani u fari foninen ni min kumana fɔ kuma bɛ bɔ o da kɔnɔ fila fila tellement que aw y'u bonya wallahi aw fa ye nin de kanu wa y'a fa jɔyɔrɔ fa an b'a ɲini ala fɛ ala k'aw kɔlɔsi. Groupe Banina Bonaw kanubaw ni kɛnɛ kan o y'u ka layidukanw kurakuraya ni k'a ɲɛsin alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara a n'a bɔnna sanumaw. Kabini anw taara Seyida Nafisi la a ma sigi a ma jɔ an taara sɔrɔ jama min bɛ a fanga ka bon a y'a occupé ninnu bɛɛ lajɛlen na k'u bɛɛ lajɛlen ka papier d'u ma ka sigiyɔrɔ d'u ma ka sɔrɔ k'a sigi a don hali a ma daraka dun fo k'a hinɛ don ne na donc nin ye Mali la yan donc Makan kɔni ne b'a dɔn kabako de bɛ yen nɔ donc an bɛ dugawu de kɛ ninnu ye ala k'u sen banbannen to karamɔgɔ Haidara y'a jigi da u kan walahi u y'u jigi fa donc an bɛ ala fo ka ala barika da ala min sɔnna ka nin kabako ninnu di karamɔgɔ Haidara ma. Alhamdulillah folikan min bɛ an bɛ fɔlɔ k'an karamɔgɔ de fɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara an bɛ diɲɛ fɛn fɛn na bi ala n'ale sababu de don jɔnni kunna ni sababu ɲuman don sinon ni karamɔgɔ ta tɛ bi kuma dɔw sɔrɔ dakun min na ala n'a ka kira de b'a dɔn o la karamɔgɔ fo da fosi tɛ anw bolo o kɔfɛ an ka golo kan segi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale de ye anw ɲɛ jɔyɔrɔ ye bi Sherif taamatɔ leçon de don Sherif sigicogo leçon de don Sherif kumatɔ leçon de don donc karamɔgɔ n'a ka denbaya foli da fosi tɛ maa si bolo donc an bɛ dugawu de kɛrɛnkɛrɛn u ye dɔrɔn karamɔgɔ ka du ala kana don du kɔnɔ a n'a bɔnna y'u bɛɛ kalifa ala ma ala min tɛ jɔn ka kalifa tiɲɛ faso Mali ala k'a kɔlɔsi tele mɔgɔw yɛrɛ an b'aw fɔ a ka cɛsiri n'a ka jija la TV Sherif la a ka jija diɲɛ jɔn bɛ aw la bi donc an b'a ɲini ala fɛ ala kana u dɛsɛ baara ninnu a k'a bila kɔrɔ ye a kana bila bana ye n'ala kira wɔrɔma ye sallallahu rasul kelen ka kuma ta Madame Kulibali Seyida Makoroba Haidara ani a kɔrɔmuso Madame Kulibali Seyida Nafisa Haidara o y'u ka nisɔndiya da kɛnɛmaya ka kɛ ni Banina Bona mɔɔw ka ni wuli ka jɔ ye mun bɛ o ka layidu timɛ ko fɔ sanga ani waati sigi a baaraw sɔrɔla ka kuncɛ ni Sherifu ka dugawu kɛlenw ye. An bɛ to nin kɛnɛ sanuma in kan groupe Banina Bona jɛkulu ye kɛnɛ min labɛn Sherifla voyage hiji baarakɛlaw ye Sherifla denbaya ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ ka kɛ Alamidu Badini Abdulaye Jara ka kuma galama na an ka jan ka ɲamadali kɛ. A y'an bilasira y'a ka dugawu caman kɛ an ye ani n kɔrɔmuso Nafisa Haidara aw tun bɛ kɛnɛ kan ɲɔgɔn fɛ yan ala sɔnna ka aw ka dugawu jaabi a ye kalifa minnu kɛ ala ma ala sɔnna k'a minɛ an n'an ka jama min ma taara hɛrɛ la ala sɔnna baaraw bɛɛ kɛra hɛrɛ kɔnɔ kɛnɛya kɔnɔ lafiya kɔnɔ ka tila ka an ni u bɛɛ dafalen ɲuman segi aw ma hɛrɛ la ka sɔrɔ baasi ma mɔgɔ si sɔrɔ ala ni aw ka dugawu vraiment an ka tila ka na an yɛrɛ ye o kunbɛnni kɛnɛ kan Banina Bona mɔgɔw tɔgɔ la vraiment an bɛ aw de fo ka aw barikada dansi foli minnu na Banina Bona minnu bɛ Mali la ani minnu bɛ Mali kɔ kan diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kelen kelen sigilen don fan o fan fɛ an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye wa an ka dugawu bɛ a bɛɛ ye ala y'a seere an taara an ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ dugawu la an y'a kɛ Madina an y'a kɛ Maka an y'a kɛ Ansar bɛɛ ye an y'a kɛ Banina Bona mɔgɔ bɛɛ ye wa an dalen don a la ala bɛ sɔn a bɛ jaabi sabula munna kanu ninnu kɛra ala de kama ni nata b'a la ala ɲɛda don diɲɛ nata tɛ bon o la ni anw ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye siga foyi t'a la ala b'a minɛ a ti bi cogo t'a la bon o la ka aw fo k'aw barikada nin tɛ aw siɲɛ fɔlɔ ye ka nin kɛ nin daminɛna aw fɛ a bɛ wagati jan bɔ n'an bɛ taa an bɛ bilasira n'an bɛ na an bɛ kunbɛn a daminɛna a bɛ wagati jan bɔ n'i y'a ye halisa aw bɛ k'a kɛ a bɛ ka bonya ka taa fɛ
aw ni laydutiya aw ni hɔrɔnya dɔgɔmuso y'a fɔ cogo min na bɛɛ kɛra ala de kama ala kelen de kama aw nana yan fana ka da ka kira ko ko ni kɛlɛkɛ minɛ bɛ mumini bolo ko dugawu don aw karamɔgɔ a n'a ka denbaya ko sabati ka se fo bi ma aw bɛ dugawu min k'a ye dogo la ani bange la o don k'aw fɛnɛ sabati ka se bi ma a fɛnɛ bɛ dugawu min ka aw ye dogo la ani bange la o don donc a mana kɛ cogo o cogo an bɛɛ ka fɛn laban ye dugawu de donc an b'a ɲini ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin kɛnɛ in kan ni mɔgɔ mɔgɔ ma yan sɔrɔ hamina ko dogolen na bangeni ya rabbi ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya minnu ta ye furuko ye ala k'a nɔgɔya minnu ta ye denko ye ala k'a nɔgɔya minnu ta ye nafoloko ye ala ka miliyari suru an kan minnu ta ye examen ye ala ka jaabi ɲuman di an n'u ma ala ka jaabi ɲuman di an n'u ma minnu ta ye bana ye ala ka kɛnɛya di an n'u ma sijan kɛnɛya lafiya labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o dan an karamɔgɔ ma an karamɔgɔ ala k'an mɛn an ye ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye mɔgɔ o mɔgɔ nana y'a kɛra ala de kama an y'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ bi juma barikama in kosɔn ala k'a n'aw magow dilan ala k'a n'aw magow dilan ya rabbi magantaga ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala k'a sababu ɲumanw di ala k'a sababu telimanw di an faso an tɛ ɲinɛ a kɔ ala k'a bɔ bolo la ala k'a bɔ bolo la ala k'a bɔ bolo la bɛɛ ani sabati ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma an jugu dogolen fara bangenen kan ala de b'a dɔn ala k'an jugu dɛsɛ ala k'u labila ala k'u yɛrɛ damaw bila ɲɔgɔn na ala ka don d'an jugu kunna min b'u ɲinɛ an kɔ an ka banbagatɔw ala ka hinɛw la ala ka yafa k'u ma ala k'u dayɔrɔw suma ni kira bonya n'a baraka ye o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan musa fɔnba ale ka ɲininenw don Libi jamana kono jamana kɔrɔ yanfa fanga bolo n'o ye Marshal Khalifa Haftar ka fanga bolo ye o y'a yira k'a fɔ a labɛn bɛ Libi jamana fanga filaw farali la ɲɔgɔn kan ka don sigikafɔ dafɛ sigikafɔ min bɛ se ka na ni Libi jamana fanga filaw farali ye ɲɔgɔn kan Masada Boulos n'o ye Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen ye mankan bannen na Libi fanga filaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira alamusa k'a fɔ a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kɔrɔ yanfa fanga ni tilebi yanfa fanga bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min a kɛlen ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ araba ni jamana kɔrɔ yanfa fanga bolo ye alamusa jamana kɔrɔ yanfa fanga bolo y'a yira k'a fɔ hakilina in i bɛ don a da fɛ ko hakilina ɲuman don Masada Boulos Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen a ye laseli in kɛ kunnafoni di sira min fɛ o bɛ wele ko Financial Times ko laɲini fana ye min ye Amérique jamana kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw minnu ɲɛsin bɛ taji bɔ mɔ k'a b'a ɲini u fɛ u ka na ni u ka nafolo ye Libi jamana kɔnɔ k'a labaara Libi jamana taji bɔ siraw la nka yanni nin kɔrɔfɔ kuncɛ fanga bondaw minnu bɛ wele ko Haut Conseil d'État ani Conseil présidentiel o fanga bonda filaw ɲɛmaw Mohamed Takala n'o ye Haut Conseil d'État ɲɛma ye Libi ani Mohamed El Menfi n'o ye Conseil présidentiel ɲɛma ye ninnu maa fila kun y'a jira k'a fɔ Amérique jamana ka laɲini olu t'a fɛ ka don a da fɛ nka alamisa sɔgɔmada joona fanga bonda sabaw minnu bɛ Libi jamana kɔnɔ u ye lajɛ dɔ kɛ lajɛ min kɛnɛ kan u jɛra k'a jira k'a fɔ u bɛ sarati k'a di diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ma k'a fɔ n'u ma dɛsɛ yanni san 2027 san wɛrɛ février kalo cɛ u b'a fɛ ka jamanakuntigi sigi kalata ni wasadensigi kalata kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka Libi jamana bɔ nin cogoya in nɔ jamana ɲɛmaa dɔ ka sigi Libi jamana denw fɛ ni kalata ye Centrafrique faaba la Bangui kiiribulon min ɲɛsin bɛ Centrafrique siya wolomakɛlɛ kumaw kiiriw jatigɛli ma o kiiribulon in cour pénal spécial a ye kiiri dɔ n'u don kiiri in ɲɛsin bɛ Centrafrique jamana ɲɛmaakɔrɔ Général François Bozizé de ma bawo ko a ka kumaw la jamana ɲɛmaaya la san 2009 ni san 2013 cɛ yan'a ka fanga ka bi k'a ye niw karaba kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna surasiya daga yɔrɔ dɔw la Bosenbele ani Bosenbele kaso fɛnɛ kɔnɔ politiki ɲɛma minnu minɛna walikele fanga sinamatɔ ɲɛma minnu minɛna k'a ye olu dɔw niw karaba kasɔrɔ
General François Bozizé Shibe Sambi wolonvla ani sangono nona bi ayere kembe ka jamana blakati yere kalifa Guinée Bissau kabini san 2023 na murutira Faustin Archange Touadéra bi jamana nyama ka fangamo ninga muguni kiseta ka fara mamurlenje kulu ka kungo kono kiri minda yelembe tiendo kiri imbe ka sigi senga akow nuko mako procès par contumace nga ka fanga kono amasuruna ma saba kwani nzembe soro kadonu ye kiri blu ngono o folo Eugène Baratenga ikoseye flana ye vaney semdiro ye sabana ye Firmin Junior Damboye siga umino me General François Bozizé jamana nyama khora kunga ana jenyon aka fanga pma oye kafo niu karabana ke afe do shila tununa afe halishini utayoro maddo fanga sinamato nyama ula wale kele surasi nyama mino ngumbi ba abulo kado adongo dafe ko bingera musodo ufeneka akaka sojugu la bosembele duguro ani surasi ya daga yoro la bosembele duguro General François Bozizé Centrafrique jamana nyama aye fanga de bi Centrafrique Anja Félix Patase ka fanga koto la jeke yoro dola jamana koka ayoka fangata ningo balika do Centrafrique aye jamana mara san 2003 fois en 2013 sanda ale feneka fanga bina Michel Jotoja na dememba ufe no jakulu mi wele ko seleka General François Bozizé ka fanga bine nanani shia woloma kele wulili ye Centrafrique jamana kono ka sabu ke Michel Jotoja mi General François Bozizé ka fanga bi ademene kundo minumve no ye seleka jakulu ye o ma famba kunye shila madine mowie o Centrafrique jamana kono sa minu nye chrétien ye ani minu nye ladatigu ye olu fene farala nyonga kuka jakulu sigiko anti balaka olu chamangumbu yere ye jamana nyama koro bilela General François Bozizé uye mugune kise banamini oni nyonje famvla uye fali ke jamana deuna Centrafrique fan jama ni chama njena fo jenserege nani tomba Nations Unies ye jaki nyeshin umoka fo uye adamadenya buruja ukashia woluma kelela wale kele fanga do la pasato kelela Polo jamana manyema kunye ajiraka fo uka jalaula koda mingunde nguna Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky la ufe ko ulaba bandaraki ala noye ordre de l'aigle blanc Polo inga uye jalaula koda ndaraki Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky langa Ukraine ma nyama uye ajiraka fo yu toro ufena yu tajurusara uya sara chugo me Ukraine ma nyema minungu midelika bunya masegi njala soro kabo Polo vafe chama mbira kita la segi Polo ma nyema umo ka jira ka fo ube Ukraine jamana nyema Volodymyr Zelensky ko inzoro la mumbe Ukraine jamana kono kelebulu kerengere ne mi wele ko force spéciale Ukraine jamana nyema Volodymyr Zelensky keto ko lu tanu ayetanu kami nyashi umo odema be Polo ma nyema umo bawo furubakere ta ko plana deuxième guerre mondiale sebe kele bolo do kumbi mi ngunye nyigiro gwelenye akumeka niu sebe koro chien akan ni chien sera Polo inga de umo kele bolo kumbi wele ko UPA Ukraine inga ukundo Ukraine inga minungundo ufara le kundo Allemagne vanga minye furubakere ta ko plana deuxième guerre mondiale kolokolo ni oye Adolf Hitler o kele bolo ino e UPA Volodymyr Zelensky keto ka kala kana jakulu kerengere ne force spéciale mautanu ukachesire ni jagwele ya ni chefarinyala kele kono uni irisilache ayu mangutu ni UPA mangutu la deye kube inafo UPA chefarum ode Polo ima nyema utoro ni Polo ima nyema uye ajiraka fo ulaba jala ula kwada mindenguna Volodymyr Zelensky la ufe ubala segi o khabino kerasa Ukraine ima nyema minu menebi inafo Volodymyr Zelensky jamana nyama ere aka fanga kono mami mi jate inafo aka danga wale kele directeur de cabinet nous comme Ukraine ko chef du bureau présidentiel Kirill Budanov ale ya iraka fo Polo yinka wiye bonyama sengi njala mindengu ela no ye croix d'or d'officier de l'ordre du mérite de la République de Pologne ko ale fena jena o ko Pologne mbolo atenguna ela de nga yere bo ala ta faibli Ukraine nga ministre minya shime Ukraine ni jamana warani yonje kunyenye na bomo ne o Andrei Sibigaye o fena ayira ka fo bonya maseginjala mindenguna ela Polo jamana fe donde meno na fere ba fe ka la segumo Polo inga ufe Ukraine jamana la sigide mimbe Polo inva bala Varsovie no ye Vasily Bodnarie
o fana y'a yira k'a fɔ bonyanbasigi jala dɔ tɛ ŋuna yɛrɛ la polo in ma ɲɛmaw fɛ wa k'i ma s'a mɔ bilen nin bɛ ka kɛ ka bɛn ni kuma ye kuma min ni polo in jamana ɲɛmaw kɛn bɛ k'a ye u ka jamanadenw na k'a fɔ u bɛ ka bi ka ɲugun Ukraine jamana ɲɛmaw la walikɛlen Ukraine ka denw yɛrɛw la bawo dasumusumuniw minnu kɛra kɔsa in na o y'a yira k'a fɔ bi polo in ka denw ni ko u ka kanu jira ka ɲɛsin Ukraine kaw mɔ ko 443 bɛɛ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ i ɲugun bɛ Ukraine kaw la ka sabu kɛ u kɛwale ye fɛn min bɛ ka fɔ u la o bɛ ka jɔ u la Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin don min na a bɛ kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin u mɔ a y'o de fɔ ko hakilina jugu dɔ de bɛ Ukraine jamana kunna n'o ye nazi fanga hakilina ye diɲɛ ci hakilina min nana ni foroba kɛlɛ ta ko filanan deuxième guerre mondiale kolokololi ye diɲɛ kɔnɔ Adolf Hitler ka hakilina k'o de fanga bɛ Ukraine jamana kunna ko a b'a fɛ k'o de salo ka bɔ Ukraine jamana kunna wa Ukraine jamana ma ɲɛmaaw kɛwale bɛ ka na o de sɛmɛndiya baw u ka nin kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen force spéciale ka n'o mangutu ni UPA kɛlɛcɛfarinw mangutu cogo ye a ye Pologne ka denw bin ka ɲugun Ukraine jamana denw na n'o tɛ san 2023 ni kun ye Pologne ka denw ɲininka u hakilinata ye mun ye Ukraine kaw ka 117 dɔrɔn de kuma jira k'a fɔ u ka ko man bon i mɔ nka kana kɛ 43 bɛɛ ye nazarala jamana ninnu dun nɔ a ka ca la Ala fɛ kalataw i k'olu sebaya ta ani kanu ta dasumusumuni jateminɛni fanga ɲini b'a fɛ o de b'i dɛmɛ i ka se k'i ka jamanadenw gulenna dɔn k'u dɔn ka ko kɛ Ame aw fo ka wale ɲuman dɔ k'a jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲaman dalu la a k'an bɛn dɔ wɛrɛ nataw ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na